Kalau dunia ka fo mo be teleke kuna fulu na sarafe abe fo femu mako IAS Jeunesse Sport faranyonka jamana saba Mali Burkina ni Niger shifina kaw ani farahulo nyananga obuna kunka kajira ka fo anga jamana nyama colonel Assimi Goita kibaye ka fo aye Niger kaw ka ministry munga balan chilen fana mbe shifina kaw ne farahulo nyananga ma obisimila wa Mali faba kono yano moni ataka laje abe fo femu mako journée nationale de la souveraineté retrouvée o do mo kono obenyana maya janvier kalo kletan ani nani bay ka fo sansa be bay ka fo nyinata yi jamana nyama ko ne colonel Assimi Goita jamana nyama ba aye wasigi ka fo ko ni olubuluda bara muno ko ne kala kadido no bena janvier kalo kletan nani masamba fulani mo ani nani Nigeria o ka ministry ani delegation ba ko ne wulika joko ne ka sekana wa babuke ministry mbetele wa shifina ko ka ministry kata se fara ko nyana njama ani o ka se ko ne dongo colonel major Amadou Abdraman delegation muni anana kibaye ka fo mo betele o ka conseil national pour la sauvegarde de la patrie ma CNSP Niger ko fe no o ma chama tume ala o bole ngola jen na kibaye ka fo Mali ministry no teleke Abdul Kasim Fombala ayaka nun sonja ira ka nyeshi wa Niger ministry ma fo kata se mamu ni wulika joko nke o ko daga se kana ni bunya fana masigi ka ngo jamana ye ka jira ka fo mu fenfe teleke bolo ni nyoma bara ko nala do inga se ka anyana ma ka klaka asangorota ka bla bunya ani kreme o minen ko no to ko munula Bali abe jamana kayre anya fo IAS sisan ambe de be jakulu kelen de la ambe de ka mission e kelen hakilnaw ye kelen donc wala unana ni délégation bayinana ministre nani de bien ani CNSP membre ol de be anno kana yira ko be ka Mali soutenu ka barala ka hakilna la mais en fait en profiter wala kata ayre ba do anga jamana nyetiki ay engagement do ta ko ka stade nu rénover yo do fene jora donc anga infrastructure sportive bi tiens là aman disi goshi na ko sobe ni mo fefe na am ta yiru la parce que ma do ka yoro no kay donc antara na ka nga infrastructure do yirala wala sa ofena ka se ka hakilna do duma mo lu fe ka nyona ku ka jamana la ka se ka ta ke no donc antara lu barake mais barama joen no ba dongo bibina shifu ani sport ni espace IAS la joroba de bula donc en fara la nyonga wala sa ministre munumbi anno ne wulu umulago wele malien ministre wala sa wulu ka barake mais ne re ne ka umulago en séance de travail chamange kan hakilna o fale ka se ka fo bibina ambe fe ka baraj menge chifu ka sarafa ni sport sarafa ministre Fomba akakoro fo la kibaye ka fo aida tola ka fo kanala wasigi ka fo mo kono kala tanto jamana nyama muteleke ko la Assimi Goita la aye kokoro mado ke kanyeshi muteleke IAS jamana fo ma ko jeunesse de l'Alliance des États du Sahel ashifina ko ka wa kunlela mutalembo bulu ka se ka baro kono ke ka anyeshi uma komi baye ka fo bulu di nyoma fo kata se jamana meteleke jamana sabala o kala jinu be mun kono ko fo ka se ka obla o menen kono la sigi ka fo anya to be se ka sapati to mina ashifina ka uluka konya unyana ko senfe o ko fe mo teleke colonel major Amadou Abdraman be ka fo wa ale korofo ta Niger ministry ka dira ka fo wuli ka jam ko ne kala ko do la ta kana sinsin ko ne ke kana bo Malila ka klatugune ka se kana tandulu ta kana si anga jamana nyamma ma ka wuli ka jola ani anga ministry fana ka bara mun ga si fina ka o lu de melkula ani fara hulu nyana be o de melkula be ka fo alisa wa ministry ka korofo la ni teleke Niger ministry la ko mo teleke ni wuli ka jo fana la ko do rete mun sonja ani bunya o de control la akonna la wori la aya fo bulli nyoma ko na fam bade bala ni ala suna mani ay bulli nyoma ke ni jamana basaba asifana ko bara na se ka tan to na ka se ka la nyum sabati ka dira ka fo ni wuli ka jo mun fla ka tanto wa Niger ministry fa kana bon Malila mun teleke wa ministry mun teleke sifina ko demeliko ani fargulu nyana ga ni jamana sabala kibe ka fo ngulena kele mun be ola ode ka se ka bulli nyoma ga tukumina ka se ka do fara o ka yanga ano ka yiri waka ka nyashi fargulu nyana ga umma ka kana la IAS o jamana kono na la kono fulu abola Mali boko mawfe ni yelen communication mawka yamare ay